Attention, Frod Mamba. Muro awa minye nyerela anga jamana nyimao uye wale aminta yananga fuli gevolo amma bongo shisha koi muro kadangara la halbi koi ukatafe de ukana ko dabla ukatafe mura amman kene arima ka kembe ga do de galabu kabane akuma fole dore funangen do de galabu na te wona nga ba to fo ore dore karsa goni dabi redo ko bale bo mborodo wala an fana be mikoro kofe kale tume gelen so ila ka samuru nin kono ende aka piol nin kono na boro fuga ga so kugo na asambela nu fuga bege gabu nalo ka befi ka gabu nalo be fa be fe wa vole ka bi josa ale de galabura à la base no te ka gelezo ile ka ishishate ko bla statue ka ni eche yake awo na le eche yaka awo na de yaka wala merci abaire do mami ngudo abado bad fana bado awo bad ba kala alaga gunaja amin ya rabbi ya malaka amina ne malaka anzo make amin mamuro ambe Allah taala wele ka wele ka singa wele tun minye jamana akabasigi do akono muro mama be no lu ba fe jamana taka cien ya rabbi alaga akli mandu ma mamunum be ni jamana ka nyeta hamimbula ya rabbi awakado alibi oluka do alaka mine awakado be ka kini ke walmi ka do farakane muro yera foki walima sanga ani wati mon président merci ne segane bi ne bi takati sigi kuluba ina kaka akadi ni embla invona akacha ala fe malala ni mi desa baral no eti dese nga malde marali ama ika jiye be président ka akafsa mali président wallahi jiye ika ke jiye président aka no imani mali président yi tugo di folo ba wala mali président dati yes no wati awo imana nyali to la muruni sona daila iba dam ne fuka ta ba lafiyati wa président mateme malla ni malde ma fo mi mako mai o président mateme na makla ko kele o dunya so ango mangambi sawo nofe o président mateme na makla ka wuliga joko nofe o dunya so ango ngo de jigi ngo de espoir ngo de afebe nga abete président yi anyerew wallahi malide maramadi sabo malide sagoti don asagoti soro ajanye koti don oti soro ali ni refa atabo ali ni yire di ama atabo ni yire mine kara ni mi yire mine kara ni yire mine balawu ni mi yire mine balawu dati ye snogoti ye nunti fie ati furu dati megu o kuma na we jamana shijme imana fenke imana ke mashi woshi halli be baraka kanya doni soro ki nyomonti obe jamana mi marale lambe ala takotoi awo mbe ala takotoi awo mbotoi muro jamana ngono nanyi juga da blaka chien fodro baraka ke chien gafo abana klisi wala talaw wallahi ala ka nguna ja anga je adron muro maga imam koroban nanaya anga misri badda lilla ado kama ango ko aka do ke mali ako ala la le bi do ke mali ale jonye ala de ka do mati kale ko ni bi do ke ko nga ka madala naka do be femba nyanye ku fanga kle wallahi nga silla naka samarai mo ga nyin nga ko muna yoke ako kale samarai sandro ka do mobile kono ama daduguma na dara tapika ka do sokono samarai manta yorosi samarai wonno ko de kama ni nako taala dum wallahi ala ka ngona ja ala ka sawni wana ya rabbi ya ma o mi ye galla de leka ni ala sona ma atna abdu logele fe ka bo inshallah logele fe muro ye fenfe fo ni bela jele legese esiga taala o ka anganu bana fle ba bela jele una kaka mi ye avocado mugutare kone ba mugu mi ye avocado alebe realisation na no tebena ka boy
sira kolen ni sira jele an ga buguni dase sira ale be awkado arajo ta sira fen ko kravela Bakari Jarabad ale be difula jamanu gu kumbo kefa ka angolosi uyate awaketa ka maw bismillah o mi mandao ani awkado Mamadou Tamura lu be marketing la Zakaru Fomba le coach quoi à partir du 20 aga mo be internal la ka ba am internal la moro namo mi cher la ci do donanda ka fo ye I wolo mon femme ko ibe lagne ka muso ko mina ko ni majo ka be ko dai ka no e fatika madam Bamba ko ni majo ka be ko dai ka ki masigini mi kale ne ami ngone bon ko ngone ba na fi jaki ale ni ami luti flyer dina mu fo oye ay do praga ay dina mu fo afonye bonani ay way dunguri o me vela que kamze ka sabana ay ne wo fo masala seve o kana fati ko nga kalfa toro masrande ye jami enzra mandigwe nga jongola fona chekse adoy note na kera ndi bande kororo musogele mi bulo kado musogele mi bulo bitam tal lagne ga flani muso ta ka fara ni fla fara oka o te dafa leni dafa tayo ko do fara doga de babu uka sabalisa note ne bona ba tura una anta kata anatunu lade ndezani sabu gona ufuna bina uli saka enquête ni recherche damne nu e mami ta folo le yo bo capter non course kata noy otage o itale otage la de ndezani inavo wati temeno la Libya atumbike ma vina wotiku kumbidu katikati dakawana de kono ka balku ire nyumana kabale njalaki do laje mi ni chedmando ni nyana wa uba ho cha pai uba yelo ikoro ka kare katikati kono ko tabaro tula vila dakawana be yusu baro be de ande sani safuru la kuma fere kare alaga amin alaga sawi amin oba mi kobi bulo akana digi alubu ya gila akana to ita iga koy okuma yisu ambe be barkada ka sofla mazata nuka wala nyuman do ka rasulu barkada ne mana kishiba mala ko jida ka amma saw sarata ambulo antse ku saraire fana folini tanuni barkada ni wala nyuman do mana teme am be do ke ala ku bulo kan si uje ankoro abana koro bashi ka jidi ke lafiola foi kanu soro min bu torotu muno be tienso bada dali ala ka no nanga bamba to bela jilenye kanu ba jama ka bismillah kuna foni kene ka ku bo kuna siri kono am vana fasiri sebe kono kuma uta daba ni kalmu matrafa bao olu kan nobla seben kelengele munu sugandira isu onaku garjigaye klo nyegele joko nyuma ni nyamada ko nyuma ala ko no yawi faso ko na ni faso ko ka ko beni nyankuma ka beni sigoro chugo yawi ko bismillah saha moro ma kuna foni folo mbadima nyamne ni barka ni nyamne ni barka mati de do ka kwashin yere ma indicateur de renouveau mba jujo noye yusu ni nya jujo noye bala Sumaila Traoré aleke mega nobla ke akembe ga maminga ikado la seli fasiri o de ikado maître Cheikh Oumar Konare avocat bele ikado aunga ikado fanga dafri assemblée sa ile maseli o kuma ikado adado no la utukalo kleta ani shegi ba fulani mugansa o kera fanga dafri aunga jamana kono ya o kuma kata wati la fo bisa iba ye fe mi ka do fura che faga olu koni sigira o franje faga mi sigira aywa o fana tabulo kunvolo o kera o lana wolo dafri latu Okuma yusu utukalo kile muga ko ni dado no la ko mabse ka fo ko jigisigi do sorola abe manya de ko nga ko jigi do sigira awo Cheikh Oumar Konare no e metri ko fe mi ka do utukalo kile muga ko ni ataka laje ko ibai ka fo ko ikado jelatigi dimse do be olu we wuli ka joke ninga jamana de nga wuli ka joka to dagu ka nyeshi ikado alaka hine Ibrahim Boubacar Keita aleka fanga ka nyeshi oma yusu o ya soro ikado kalo chaman kera giringa jone nganya kila wuli ke fanga no fe foka bogo fien ya M5 RFP mouvement de 5 jours rassemblement de forces patriotiques ko olu ye ika do ngenya nyimi fanga no fe ko sebe para nyonga kulu do be yere soro mi ngono ika do bulu farash be ika do kulu mi ngono yusu ko olu ko ni ika do wuli ka joke adola ko fe mi ika do fe franje fanga ko foka na se o wolo masiri tabaw olu ka ika do faralika o jama kulu ka wuli ka joka kana ika do fanga ka nyongiri o kuma na fe mi ika do franje fanga sigira singa o mi
min sigira senga ko ma bse ka fo ko aka ni uka kota ka da ɲɛkɔrɔ bi ka ɲiningali kɛ maaw la ko hakilinaw u be fɔfɔ ɲɔgɔn kɔ hakili u be falen falen sabu maaw hakilinaw ti kelen ye u ka mara taabolo la Bala Sumala Tarawele a ka fasirila i n'a fɔ Cheikh Umaru Konare y'a fɔ cogo min na a ko Cheikh Umaru fana i ka dɔ k'a ko ale hakilina ni maa caman ta tɛ kelen ye nin ko in na Cheikh Umaru yɛrɛ ye maa ye politiki dɔnbaa don a bɛ masala politiki ka sanga ni waati ayiwa k'a bɛ jɛkulu fana na minnu kan ka an ka sariya sunba ka i k'a dɔn lakilenni ani bayɛlɛma don olu la ayiwa k'ale b'o jɛkulu fana na ayiwa min ye i k'a dɔn k'a fɔ waatiw la i k'a dɔn ko min ye nin avocat in ye k'a ye wuli ka jɔ olu caman kɛ ko kumana avocat in ka fɔ la n'o ye maître Cheikh Umaru Konare ye a ko furancɛ fanga ko n'i ko k'ale ka fɛn fɔ a kan ale bɛ se ka fɛn min fɔ k'a ye jigisigi kɔni di malidenw ma a ye malidenw jigi fa ka malidenw ka bonya k'o segin u ma ko nka ko n'i y'a jate minɛ ko fɛn min ye gɛlɛya sigiyɔrɔmalen min bɛ jamana in da la a bɛ san caman bɔ ko i k'a dɔn ko o gɛlɛya ka a ye malidenw tɔɔrɔ fɔ k'a fɔ a to ten o kumana min ye furancɛ fanga ye olu kɔni nana u tɛ se ka gɛlɛya bɛɛ wuli a nɔgɔnin fɛ nka u ye fɛn min fɔlɔfɔlɔ di maliden ma o ye maliden ka i k'a dɔn danaya ka jigisigi sɔrɔ k'u y'o fɔlɔfɔlɔ de di maliden ma ka tila ka i k'a dɔn Mali a danbe segin a ma Yusu ko kumana ko min ye o ko kɔni k'an ka sɔn o ma an ka jɛ n'o ye ayiwa Cheikh Umaru ka fɔ la a ko fɛn min ye i k'a dɔn k'a fɔ ko malidenw kan ka seli de sa ni ka duwawu kɛ nin yelen kura min i k'a dɔn jigisigi kura min n'u y'o datigɛ an ye o ka kɛ ɲɛtaa fɛn ye an yɛrɛ k'o minɛ bala yalasa i k'a dɔn o ka sabati an bolo o kumana ko min ye furancɛ fanga ye k'olu kɔni y'a bange ka di an ma nka anw yɛrɛ de b'a kolo don ni k'a kɔkɔrɔma don a bɛ se ka kɛ fɛn sabatili ye cogo min na Cheikh Umaru Konare ka fɔ la a ko n'i ye jateminɛ kɛ ko Mali ye ko kɛ farafin jamana ma deli ka min ɲɔgɔnna kɛ wa Mali yɛrɛ marabaa si ma deli ka min ɲɔgɔnna kɛ k'a sabu kɛ mun ye ko maa si kuma da la k'a fɔ ko maa bɛ se ka i k'a dɔn tiɲɛ fɔ Faransika ye n'o y'an marabaa jugu kɔrɔw ye ko fo ka tiɲɛ fɔ olu ye u ma da o ma dɛ ka tila k'u ka sira bɛɛ lajɛlen tigɛ u la k'u bolo bɔ u bolo pewu ko maa tun ma sigi ni Mali la wa o min kɛlen filɛ i b'a ye k'a fɔ k'an ka tiɲɛ yɛrɛ fɔ ko min filɛ nin ye k'o ye i k'a dɔn bonyaba di Mali ma ka i k'a dɔn jigisigiba di malidenw ma minnu hakilina tun ye o ko taabolo ye ayiwa ko Mali a y'a jira k'a fɔ k'ale tɛ jɛn n'i k'a dɔn manamana ye bilen a tɛ jɛn n'i k'a dɔn k'a fɔ jamana batɛmɛsiraya ye bilen ko Mali y'o de jira diɲɛmaa la ayiwa ko min ye fangakɔrɔ tɛmɛnen ye k'o kun ye jamana bɔ da la dɛ ka bonya bɔ an kan ka tanga bɔ an kan wa kala yɛrɛ kun tɛ turu anw kan koyi ko kɔni ko ninnu nana fura sɔrɔ o la k'o jigisigi k'o di malidenw ma ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ Faransi ye a dɔ la ko u ma se ka faamuyali foyi sɔrɔ nin ko in taabolo la k'a sabu kɛ a jigitigɛ barika bonyana an y'u fɛ ko yɛrɛ ye k'a to yen k'an ko don u la wa a kɛra balakacun min ye k'o de ye Faransi yɛrɛ ka kalifa tɔɔrɔ fo k'a fɔ a to ten o kumana min ye i k'a dɔn Cheikh Umaru Konare ka fɔ ye Maître Konare a ko k'o fana ka bɔ yen ko n'i ye jateminɛ kɛ don tɛmɛna anw ka wolomasiri tabaw an kun ɲugun'u la ko nka k'u ka sanayɛlɛn kɛ n bɛ ka bɛɛ wasa n'u ye o bɔra jɔn na ni yɛlɛyɛlɛnna kun bɛ Ala la ne kun na yɛlɛ ka tabarika da yɛlɛyɛlɛnna tun bɛ Ala matigi ka dugu an ye Yusu min ye i k'a dɔn k'a fɔ ko l'armée n'o y'an ka wolomasiri tabaw ka sanayɛlɛn i k'a dɔn k'a fɔ k'o fana ye kunkɔrɔtaba ye k'o dogolen don jɔn na ayiwa ko min ye i k'a dɔn ko minɛn min dir'u ma o jɔda b'a la ani fereke min bɔr'u sen na k'o fana jɔda b'a la furancɛ fanga de ye nin baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ ko minɛn minnu sɔrɔla kɔsadani na ka di ni bɛɛ y'i ta fɔ a ko la k'o bɛɛ ti dɔ ye wa k'o minɛn ninnu ko bɛɛ m'o ye wa ayiwa ko président min y'o kɛ k'o ye furancɛ fanga a président ye n'o ye colonel Asimu Goyita ye ayiwa k'a ye i k'a dɔn minɛn ninnu i k'a dɔn a taar'u bisimila don min na a yɛrɛ taar'i sigi i k'a dɔn jamana ɲɛmaa sigiyɔrɔ la pankurunjigi kɛnɛ o soba den kɔnɔ n'o ye Bamakɔ senu ye a taar'i sigi ka minɛn ninnu k'u makɔnɔ o kuma Yusu ko kabi i k'a dɔn furancɛ fanga daminɛ fo ka se bi ma i b'a ye k'a fɔ ko yɛlɛma caman kɛra o yɛlɛma caman minnu kɛra o bɛɛ i k'a dɔn jamanadenw hakili sigilen ni jigisigi ko fɔ bɛɛ min ye u kun jigi tigɛlen don u ka jamana la nka u jigi sigira ani kɛlɛminɛw olu sɔrɔli k'u di kɛlɛcɛw ma k'o fana ye belebele ye pankurun b'o la ka taa se aradariw ma avocat ka fɔ la n'o ye Cheikh Umaru Konare ye min ye maître ye a ka fɔ la a ko i b'a ye k'a fɔ ko maaw kan ka nimisi wasa ni yɛlɛma fana ye yɛlɛma min n'o kɛra i k'a dɔn taabolo yɛlɛma ye taabolo jɛngomaɲɔgɔnya la taabolo lakana i k'a dɔn o taabolo la ani taabolo i k'a dɔn ko kɛ ɲɔgɔnko la ani naani min ti ɲa o ka fɔ ko i k'a dɔn ko yɛlɛmaba kɛra o ko fana na Mali la k'o fana ka faamu maître
Konare a ko ko ikado ka fo kale koni ba la ko don ka fo ale de do de amama were fo kale Konare koni ya famu ka fo ko nunu nye ikado jigisigi di jamana ma ka jigisigi di jamana diuma kale ma fo ka benyana de kale ma fu ya benyana bode ko abete nyumanya alibi wa minye kele ko ka dogo keta tokoro ko keta toba de be wa minye ikado keta ka ande ban chesirisa o ka sega nya ambulo o kumana ko minye ikado ale ma fo kale klanje kera folo nga min kera ko ka fo ko malde jigisigira ko malde wasara na yere wolo masiri tabaw ko ikado lu fana jigisigi soro frike boru sena o kumana ko minye ni ngoe ko an yere de ban chesirisa an ka to sabati minye ikado shegmar kunare ale avokaye baro malienna ni nyaka kumakanye akoko baraketa to kachane akachalbi ko kumana ande ban chesi do de kera Sumaila Bala Traoré ni ale kan nobla sebe nyanya bo ikado indicateur de renouveau kono molo flué te kuluye ni ma kuluye ama fluye voilà ama fluye mais ama société parabole de soroflo obea afora ko be de afora ya société parabole ko donc ni balbu na ibi sengorota ka ibi kalpie flage ka kumbe na temna yuli kijo note jile masroga do sura siminga na uta société parabole ala ka guna ja muro ene pana amba leta miye avocado tinyar lab mako ani pariche halbi akogale ale dure wori konana anga gouvernement ngoni ngeme ka miye ni ala tonama anga gouvernement ngoni oluye chibla onima ka jalakita ka faranzi zigare o awa minye faransi aniko meka kuna funi anika do minye minando di awa bambanchuma le terorisuye kabiala uda ubore bokero de kalama na yu ambulu bobulu moro kabiala uda ministre des Affaires étrangères et de la coopération internationale marakache dia no ye avocado abloe ablo job gado ablo moro ikado awami nyerela ikado kabin wati mi ni faransi wolo masiri tabaw no atorlaba mimbe no luka koso no ka kasau che mi avocado ku dan Niger ka miye anika do ane oni anga ba farali moro kabni wati mina ni faraja ira ka ba ka mina oni ko sona ka kasauche ko kasawa ke avocado kam mangutu che su bela jileta ninga anga fanga membe bi chafranya vaga ningo duaya ni ishogal ko kala maiga na le tarijo nyema nyana ka ko faransi ko no akara faransi ando zambe ninga avocado ka bambili gaji adola de moro o kuma kam mi vleno o mata to faransi la goy minye faransi ko no olu ka ko so no ka kasau che nga minye faransi ali bi avocado faransi ko me ka laje kana dangare anga du golla to ko bela jilela moro sam femina ko drone helicopter moro anika do minye e wol masri tabaka avion moro avocado faransi ko madula ka ba ka bi dokana minye anga jamana kono moro avocado nyerla ko faransi ko mali avocado mingo malisira ka min fasiri o faransi ka avion ga do anga jamana kono kasro ya mariate ka bidurubo o te zonya ya ja zon fana do zonu au bi mu were blo che demse mu so goroba furula o be so febe ba ngo nyana kale ka koro jebe kasro bereni chite ibi tanti ni tanti ta o tise ka ina unge flan o tise ki nye do awna de self kita ka ma sig so gamela gare so babena moro mi avocado nyerala maliko nga meki bolo nyeshi mi faransi ma kaso ka munye ikado awa mi faransi do mi avocado nyerala ni faransi ma do fa ningu shudo avocado mi bora wati mina ninga manga mobo sakasakalila wati mi utara kata avion utara drone dota ningo jata kasoro ya mariam nyine malife mi mali re avion do be no e kaza 295
F-15 armée air Mali mi armée du Mali o avion do awkado jenkalo tleta ani doro samba flani muga ani fla mi o baka yala la fami wati mina ko faransi ko ngbe dante mo wale ko dola no temena ka boy mi awkado gundam awkado awaminyo ka helicopter ko do koni awkado na kana ma do ta doro rusu dere mi Ibrahim Agababa ani letna Abu Teya letna Abu Taya nale awkado mi imira o ma nyama Tombouctou ko faransi nana kana nuta ninga temeni olu ye dogo la mkanga jamana bora kalama goyi ikado toro se toro dandem wale awkado dandem tanteme wale sugo ka kasan fo o sugo ka kasan minye awkado tesita club bisaba andi wolonvla minye awkado helicopter drop me ne shinake ko awkado nyera la minye awkado ko ni bullaki yaga wati mina anga wol masiri tabaw olu be gawo awkado olu la bene ku betesiti awkado terrorisme munumbe ko ku u dawalo wore ko na farantika ko minye mana ko anika do awako chama minye fasiriba ka foye ako awa minye odan wale min vlane minye ko jendika ne ne blene wore ko na awkado ablay job ale wulika joke ninga awkado oni ninga awkado chip letreke ka ci onima ka jira ka fo dande mo wale do be faransi be ko ke anga dugolo kan anti jena bi anti jena sini wanu yu farati amba antasra abana wala opma minya anga jamana ale ko ni mason chogosila minya awkado minisma anyima kato faransi bolo elma faransi ka laje ki awa minya I watado minisma la ka fo ka bi dan karetu do ka anga jamana la no kera minisma fana bita opma kana siga minya faransi olu koni miye awa abla job ale koni lettre blakata wonina ka jira ka foko faransi be dandama wale mina anti jena sini ni honi fana horonya ba ko tabala ga wira dama te nyon ko bla abla jara abla koni ni ale ka fasire shinbe o yabla ga keta shinbe risilabe olu banga ubu ka veto poser nu ye mana caya ambe Mali beke sinwa ni risini Turki ani Kore nord Iranu ambe Iran tu e folo sabu olu be ka arme nucléaire min gla na Mali nyoro tagla ala merci ngode be ga Iran go de barade merci arme nucléaire mi ga gla Iran fe amba commander u fe Mali nyoro tagla andus ala utna nga Iranium nunu boa koro kana koro to ngambe basiki de nofe ka tro kanga o buruburu dun ala ka ko ndo anwoy tamane fazire Nouvel Horizon mba leta ye Nouvel Horizon ta Mahaman Touré ale fana keleme ka fasiri ke minye Bamako ni bana kulukoro ni banamba che ko bingana ngela ku ka wuli ka jo barka ka boy sande minye dogo jolaw ye ubolu bolola here bela jilen tarakini ngata nayi Allahu akbar dogo de ngoni ndesani yusu ko terroristu krefe bandi jugunu fana kele do ka farido da ka bela jile ta ka da terroristu ko bandi ya ere nyonyale do bini terrorisme ya anve ano terroristi ya ko awi ko bandi ya ere tinyini ngacha na hewa wallahi yusu ko mana ko bandi ya membe ka ke ko fana kele do maw hamina ko belebele doye ka farajati wale ke ba tigila maw ka tabulo ka siratige law ko luka bandi ya ka jugu fo ka fo atoti ko mana ku mana siratige wotige iba soro ni sefa wari bu kasabi mimbita million sigoro machamando yusu ko sanwosa siratigela nunu ubuso okumana ko minye karo kafo ko minye machamambe ulu fana bonenu ni na ni siratige nunu senfa abe ma sigoro matancha mambo okumana ko fe minye ni jate yeni ya mene abe maka kalifa toro abe kuna ya ngori na yusu ko dogo kun damnena ibaye kafo minye kado bingani do kera kulukoro ni banambache okumana minye Mahaman Touré ale de fasiranye bi femi ye ga do ningo ye ka kera kari temene utogalo kleta ane nani ba fulani mugani fula saina yusu sherew ya jira ka fo ani mamunu yire kera ala ko mabone ne uye olu chama ye shere yake yusu ku ya jira ka fo ko minye ga do ko matambo nyongo abela jile bandi ye marama fembu bulo o ye keleke marama fem re de ko arme de guerre ko de bu bulo amma tambela jile marama fembu bulo ka ta ukunfu se ko kumana ku nana kana bolife chama lajo dogo jo bolife fem fe tumbo sira la
y'a bɛɛ jɔ hali kɛ yɛrɛ ye tigilama minnu n'o ye particulier ye olu bɛɛ lajɛlen u ka don u y'u bɛɛ lajɔ nin don kama Yusu kumana min ye k'a dɔn maa bɔnɛnen dɔ ka fɔ la a ko kasabi min tununna maaw bolo min minɛna maaw la Yusu ko Ala de b'a hakɛ dɔn kasabi dɔrɔn tɛ masiri minnu bɛ farikolo la ka taa se bolola hɛrɛ wɛrɛw ma minnu ye nafolomafɛnw ye k'u ye nin bɛɛ lajɛlen den daraki ka bɔ maaw bolo ko CFA wari kɔni miliyɔn sigiyɔrɔma 10 ko maa t'o fɔ ko ɲɔgɔnna caman de don o kumana ko fɛn min ye k'a dɔn commerçant caman bɛ yen ko bɔnɛ ye olu bɛɛ sɔrɔ nin sen fɛ sabu u bɛ ka nafolo taara bingani sen fɛ binganikɛla ninnu u tilalen ko u ka baara la ko i k'a dɔn u y'a fisaya taama ye nin t'u fɔlɔ ye koyi ko nin baara in ka ɲi u bolo sira in na ye u ɲɔ ɲalen de b'u bolo ye Kulukɔrɔ ni Bananba ni ɲɔgɔn cɛ walima Bananba ni Kulukɔrɔ ni ɲɔgɔn cɛ sɔmiya mana se k'o b'a tɔ bɛ juguya Yusu ko ni sɔmiya sera ko siratigɛ tɔ de bɛ juguya o tuma i b'a ye k'a fɔ ko u ka wulikajɔ barika bɛ bonya sɔmiya mana tɛmɛ min ye selinjeni ni selibaw ye san yɛlɛma seliw ko n'olu kɔni ɲɛkɔrɔla sera ka ban i b'a ye k'a fɔ lafiya tɛ maaw ye siratigɛlaw bolo koyi sabu olu tɛ fɛ ka dɔ kɛ nka u bɛ fɛ ka dɔkɛlaw ta minɛ u la dɔ kɛ bali k'a fɔ k'a bɛ diɲɛ jabɔ i b'o kɛ maa ta kan dɛ wallahi o tuma Yusu fɛn min ye i k'a dɔn k'a fɔ ko min ye lakana tigilamaw ye ani i k'a dɔn bolomasiri tabaw ye k'u kɔni welelen don koyi u ka wuli ka jɔ kɛ ko nka kuma in mɛnnen ye dɔrɔn ko i k'a dɔn lakana tigilamaw ye sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛ cogo min na u bɛ se ka fɛɛrɛ ni dabali sɔrɔ ka nin tigilama ninnu ɲini k'u lakodɔn ni k'u tɛgɛ k'u ku ye ka t'u bila kiri ka bolo kan o kumana fɛn min ye bolifɛn caman ye min ye dɔgɔdenw ka bolifɛnw ye Ala la ko caman fana ye lajaba sɔrɔ nin ko ninnu sen fɛ ko nin bɛɛ tɛ jatigɛwale kɛbaa tigilamaw ye koyi nka kabulu kɔni sen donna kulon na ko maa caman bɛ k'i k'a dɔn i ta da olu ta ma ka baara kɛ k'i biri olu dibila k'a sɔrɔ bandiw don a bɛɛ tɛ jatigɛwale kɛbaa tigilamaw ye ko siratigɛ kɛra waati dɔ la k'a kɛ an ka siraba caman kan a ma ɲa fo finitigiw tun bɛ i k'a dɔn taamadenw sɛnsɛn ni ka t'u bila u seyɔrɔ la o kɛra sira dɔw ka Gawo Seware ani Ɲɔnɔ ni Tɔnbɔkutu ni ɲɔgɔn cɛ ko waatiw tɛmɛna ko maaw tun bɛ sɛnsɛn yen de Ala ni siratigɛ barika bonya Mahamani Ture ni y'ale ka nɔbila sɛbɛn ye an y'a bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Yusu ka i b'a dɔn a bɛɛ tɛ terroriste ye yɔrɔ dɔw bɛ yen siratigɛ ninnu ni fɛnw terroriste ma se yen olu ye zonjigibaw de ye bandijugubaw wa réseaubaw de don n ko a dɔ kɛra i b'a sɔrɔ jɛkulu de b'u bolo équipe n ko a dɔw kɛra an ka wolomasiri taba dɔw tun b'o la a dɔw kɛra sapeur pompier mɔgɔ dɔw tun b'o la dɛ finitigi n'a jogokolo a taalen finitigɛ la n'a jogokolo a b'a bila ɲɔnɔ fana an ye kibaruya mun sɔrɔ hali u ka tiɲɛni jugu dɔw bɛ yen forojeni ninnu fɛn ko dugudenw yɛrɛ tun bɛ k'o kɛ ɲɔgɔn na sigiɲɔgɔnya hasidiya kama k'a bɛɛ da terrorisiw kun a banna e ka sɔrɔ bonyana ne ɲɛ b'a dalen na terrorisiw bɛ ka tasuma bila ne fana bɛ taa tasuma bila i ta la fajiri cafuluka kɛ ka boli ka na an biri dibila ko terrorisiw don a banna fana caman kɛra an ka sigiw la Malidenw ka juguya yɛrɛ de ma ko n y'o f'i ye ko jamana in mara man di n k'o de n b'a présidaya ma a banna n'o tɛ i y'a di a diyara n ye koyi nka n ka ba ma n'a kɔrɔ fana don Ala k'an kunna diya Moro groupe commerce Ablaye Mayiga a n'a furumuso Madame Maniga Madame Diallo Moro an b'u fo k'u waleɲuman dɔn Fifi Berté Morobabugu k'a fana fo o tuma an ka taa sugu la o bɛ kɛ san 2022 Moro awa min y'an ka cɛkɔrɔba an bɛ ɲa fo y'an fɔ Kayiba Jabatɛ an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn k'a ka dugawu k'an ye Moro an bɛ sɛbɛn da sɛbɛn min n'an b'a ta o tɛ dɔwɛrɛ o ye Reflet d'Afrique Moscou ale awa k'a dɔn k'a labɛnnen don hali bi anw n'u cɛ jɛɲɔgɔnya awa k'a dɔn lakanako taasira la ni nka awa k'a dɔn dɛmɛba ta ka se Mali ma. Merci Moscou. Moscou aw tulo bɛ radio Moscou de la o y'a sɔrɔ bamanankan bɛ fɔ an tun b'o lamɛn a bɛ kɛ 74 ninnu 75 76 77 80 k'a ta depuis 70 la ka yɛlɛ 70 ka yɛlɛ awɔ ko an balima bamanankan mɛn na aw tulo bɛ radio Moscou de kumakan na awɔ bamanankan kunnafoni waati sera o y'a sɔrɔ n ka cɛkɔrɔba Grindig satellite belebele ale b'a bila la an bɛ taa n d'ale kɛrɛfɛ a to k'a lamɛn a banna cɛ o y'a sɔrɔ Gana radio ba b'an ka cɛkɔrɔba bolo radio kanu bila an na o sigi fo an tun t'an sigi o ka kabalo kɛ radio bɛ kuma la an b'an sigi a kan contre-plaqué de tɛ ko Gana radio tun ye contre-plaqué de ye ala kosɔn ka sɔrɔ ka pièce monter a kɔnɔ nka n'a kunkan bɔra a bɛ k'i ɲɛna ko bafulu b'a la o y'a sɔrɔ FM tɛ yan dɛ ayi FM kun tɛ yan SW ni D ni 3 ni 4 ni 5 fo 6 ani MW voilà FM kun tɛ yen FM kun tɛ yen hali n'a tun bɛ a kun t'a la awɔ
aw sigilen dɔrɔn bɛ se ka a yɛlɛma k'a bila gamu wɛrɛ la ten. Voilà bon an bɛ jamu ninnu de lamɛn o la. jamu ya. Travaillons en musique. o tun ye kɔnɔwari ta ye. ani Roger Guy Foli. Roger Guy Foli. Georges Colomé. walayi. ne sani. ala ka o ye nin y'a sɔrɔ diɲɛkari koyi. ka sɔrɔ ka na Africa numéro 1 dayɛlɛ. awɔ Mademoiselle Africa Denis Boucandou. cɛ. ka taa se. diɲɛ bɛ den kanu k'a sɔrɔ u ɲɛ ma da den ka kumakanni dɔrɔn nɔfɛ. ani ko Oromi Bamingo depuis le stadium Sudolo de Lagos à vous. Tunde pas tunde. Tunde pas tunde. Yesu. Bipa dugu jɛ. Watuma dɔ la. I bɛ baliku dɔ la Kasibi. Ni fitiri sera. An bɛ radio Pakistan ta. Pakistan walayi. SW kan. Walayi. Hindu musique b'a dasi fo fajiri. Fo fajiri. Kabi. Non stop. Mangala fi. Ala. Ala ka ŋuna ja. Mɔrɔ an bɛ tɛmɛ ni sɛbɛn. O ka kɛ. Min ye reflet d'Afrique. Awɔ. An b'ale ta. Min ye hali bi. Awɔ. Irisi ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ. Aw ka dɔn Irisi ko a na dɛmɛ. A n'a yakuba hali bi. Ala k'o kɛ. Min ye aw ka dɔn nin maa wɛrɛ ma nin fɔ dɛ. U ka minisiri min bɛ n'o y'u ka Sadio Kamara ye. Awɔ. Irisiw ka Sadio Kamara. Voilà. N'o ye ministre de la défense. I ka dɔn ani sécurité. Mɔrɔ nin ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ. lajɛba min n'o bɛ mɔsigo bi. n'o ye aw ka dɔn tako 10 ye. conférence sur la sécurité internationale. min ye aw ka dɔn nin ministre de la défense. ale kɔni a y'a jira k'a fɔ awa Sadio Kamara jɔlen. k'a fɔ awa min ye hali bi. olu ni Mali i ka dɔn. Bakɛtɔ dɛ. Musa Jobu na mura bɛ na dɛ. Musa Jobu fɛ yen. Sadio bɛ yen wala. Mɔrɔ ale ni Sadio jɔlen. A tɛ kuma o. Min ye fatirikɛlaw kɔni bɛ k'o ɲininka. A y'a jira k'a fɔ awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la. olu ni Mali. hali bi aw ka dɔn dɛmɛ na se. min ye Mali ma. k'a fɔ aw ka dɔn walasa Mali bɛ se ka dankari tourisme na. wa olu Mali dɔrɔn tɛ dɛ. hali ni diɲɛ farafinna jamana. ka taa se diɲɛ jamana fɛn fɛn ma. ni mago bɛ olu ka dɛmɛ na. min ye banbanci ye. ka dankariw la olu kɔni bɛ awa dɛmɛ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ. walasa nin ko in a bɛ se ka ban diɲɛ kɔnɔ cogo min na. o de kɔnɔna na sa min ye nin maa kofɔlen ye a y'a jira k'a fɔ ni Ala sɔnna ma olu ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ min ye aw ka dɔn olu na ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa aw ka dɔn Mali bɛ se ka dankari nin banbanci ninnu na o ye min ye a dantɛmɛ wale min n'u bɛ ka diɲɛ sɛgɛrɛ nin min filɛ nin ye aw ka dɔn min ye u ka ministre n'o ye aw ka dɔn Fontaine ani Sadio Kamara. Sadio Kamara aw ka dɔn ale yɛrɛ fana kumana koyi. ko min ye tiɲɛ yɛrɛ la min ye aw ka dɔn ale ye min ye o ye wasakɛ Irisila jamana kan fɛn minnu yira la ale la hali bi aw ka dɔn Mali ni Irisi an ka dɛmɛɲɔgɔnya ani an ka teriya sira an ka taa n'o ye dɛ ni o sinsin Mɔrɔ min b'a to dɛmɛ ani dɛmɛ o bɛ se ka ɲɛsin anw ma cogo min na min ye jago taasira la baara taasira la ani awa lakana taasira la Sadio Kamara a ko awa min ye Irisila ye a ko awa min ye Irisi kɔni tɛ yen ko a jamana si tɛ yen ko Irisi taara ka dan dɛmɛ wale min ye ani maraba juguya muso jamana ma ko awa min ye o de y'a kɛ hali bi maaw ka danaya bɛ kurakura Irisi kan. U ma maa si jagoya mara. A banna. U ka latigɛ bɛnn'u yɛrɛkun ma wa n'i binn'u kan u bɛ bɔgɔ don i la. Irisila ka latigɛ bɛnn'o de nka u ma maa si jagoya mara colonisation e ye Irisi ka coloni ye. Ayi ne ma ye. Ne ko SMB olu de tun t'a ye. Olu de tun t'a ye. Atelier Centro de Maracala. Maracala. U tun bɛ yen. Sonarem u tun bɛ yen. Ani yɔrɔ wɛrɛ bɛ yen. A yɔrɔ ka ca dɛ. Est-ce que hali usine céramique ninnu. O tun ye Siriwaw ye. O tun ye Siniwaw ye dɛ. O tun ye Siriwaw ye. Awɔ n'o tɛ an ni Irisiw jɛra ka baara caman. An ye fɛn caman kɛ ka. An ye baara caman kɛ dɛ. Caman kɛ ka bɛn ɲɛ. Awɔ Irisi yɛrɛ caman ba tun bɛ yan Korofina Nord kun fan bɛɛ Irisi de la. A banna. Korofina Nord bɛɛ tun ye Irisi. Ani Samarabata. Voilà. Fa bɛɛ tun ye Irisi. Seli fɛ an tun bɛ samara in san dɛ. U ka taji de kasa ka go nka a ka ɲi dɛ. A ka ɲi dɛ. N'o tɛ. Ko Atelier Centro de Maracala. Olu tun bɛ bagi ninnu de dilan. Awɔ minnu bɛ bolifɛnw tigɛ. Awɔ bolifɛnw tigɛ. Ani fɛn caman. Awɔ olu bɛ caman dilan dɛ. Fɛn caman ba yɛrɛ de. Ala k'an kunna ja. Nin sɛbɛn. Sonarem tun y'a sanu bɔyɔrɔ ye. An k'an ka damanda bɛɛ d'u ma u bɛ sanu dɔ fɔ ka tɛmɛ. Awɔ b'a dɔn. Mali sanu fɔlɔfɔlɔ olu de tun b'a bɔ. Olu de tun b'a bɔ. Bon u ye Laginɛ ta de sa. U ni Segu ma bɛn o la. A banna. Sabu u fana tun y'a daminɛ ka farajɛ ladege. A banna. Ka filamɛriw kɛ a ko la Segu k'u ka minɛnw cɛ. U k'u ka minɛnw cɛ. Reflet d'Afrique. Awɔ. An ni sama ka bɔ ale kɔnɔ.
dunse ana wala nata ko do la sabu don temena yani bikase yusu kado ka fo ni reflet d'Afrique mugo ya tlo nyigalejo ni ya reflet d'Afrique bla ne be reflet d'Afrique kele o tay koro yusu anye kuma invo ka sebe koro fo wa ma chama da duna ni kuma ina ka sebe koro batterie menye réseaux sociaux ma fi ngo mako nya sociaux ni mako sa sociaux ni ya ke minye abo mako de nya iye ko sege u bora na e ka bi ko minye yera kumfere ko réseaux sociaux de ba en fait groupe WhatsApp prostitution WhatsApp ka voilà prostitution au Mali les groupes WhatsApp type de profilation je ba fina WhatsApp kay ha tuko di follow ba nyefi fasiri ke ba ka fola wa Mohamed Kamara de aseba reflet d'Afrique kono abana Mohamed ka fora ka do ka fo akoko groupe WhatsApp de sigile do yera kumfere la no yi ka do ka fo yera mablaye ko prostitution groupe WhatsApp ikado ka fo ko akembe ka cheni muso de kamali nyonga furule ngoni gwana ko tala furule unyere dama cheni muso ani gwana numbela jelebi nyon soro ni ngono baro wereti ke kuma wereti foi olu ti foi la e ikado ka fo ni kotate ni kotata bolote okuma ikado kuma were foi tis ina ni jekulu ngono no groupe WhatsApp ye ni ikado ka fo kotate kotami no be jalani tafe bolo ko fo hageto be kuma kerefe yusu ibai ka fo ko minyi ikado doni warala minye ka do nyeta be ka sabati doni wara ko jugo anana ni sira chamanye o nouvelle technologie o technologie ko kele do ikado ka fo sira yo ko mu mako réseaux sociaux ko kuna foni ndi ani kuna foni soro li sira jonjondo wa teliman fana do ka soro makeni gile yayi ko nga kai la manaka sira wara uta sabu fe shi be bala kuma ni take nyumaye abo farida ni take jugumaye abo farida aux réseaux sociaux yusu ko lu kele do ka gbele ya bado anga la tigela bide menye kuna foni soro sira donjon ko ni do wa ngoma fana do nga kere ka do tachien sira fana ye ani yere ma blasira ani ka do jugu ya sira fana jonjon do e bi o kuma na ibaye ka fo ko ambero mine ko bi fasiri ke ba ka fola no Mohamed Kamara ye ka do reflet d'Afrique kono akoko ka do Mali kono ya ko jekulu do sigile do ka do kuna foni jekulu do ko groupe WhatsApp o groupe WhatsApp ki baye ka fo ko ajoda ana achien geda ka bela jelebi nyon da fe koy joda ga bochugo mi achien geda fana ga bochugo kelena yusu ibai ka foko Mali rekon na labi mini kado maminte WhatsApp ka manchangina nga jekulu ka si krengre ne yala jalani tafe boloko ani kutan na bolola ikado ka foko ote beta e koy wo jekulu bu dama fe minyi kado kwa ko mbi ka cheni ndo anga maya tabulula ananga dambe ni anga ladamu ka bi ka ni bela jele de buruja bi ka sabu ko ofenve kumbonve ya ni na tachien do bela jele na yusu ka be wati jambo ibaye muso furuleu che furuleu ani funangenu nunu mbebi nyon soro jekulu kele kono ko groupe WhatsApp wulo malitala paraw ni borokono blado yusu ibaye ka fo ko vemi o groupe WhatsApp ye jala ko kuma debi foye jala ko wale o debi ke ani kado jala ni tafe boloko o tabulo dron de be sabati oka femere te foye ulu sigile nte foye were ka note ko do ko ulu ba dabo ikado ka fo dia dorongama ni ku nyana je na do tay sebe re koy wa to ko jete fasiri groupe ingande tabu ibi to do dibila ni to do dibila ka do ka foi do mala jema tabu ko e ko no mi do o bi ye ga ka do dawe global ni sigi alik maka o na shido o kuma koy bay ka fo ko balana ko mana bo ala to ko je ko ni kana do nga tamasyon cha mambe mi mba to atigi bi do ani misali wero olu bi do o kuma ko na la ibay ka fo ko fenja mambe te ma ko no de yusu ko kuna fo ni nasrala ibay ka fo ma do be ale atoko do dibila kale tina atoko fo noto na borondo ale groupe WhatsApp inge kateme akoko ni be sangala bikoi ko ni be sangala wani be jagola bi jeni muso ubi nyonsoro ni jekulo nununga wako kotabe fo dala chugo mi abeke baro save chugo mi ko kotabe ke hakika ere nyema chugo kile farana ka do be ubu shika uti nyonye ga iba soro chugo ya bu ni nyonche groupe WhatsApp ka jugo ya imaginaire ninteka par distance par correspondance jugo ya so weli yere la solution jugo ya distance kasoro foi jugo ya distance o ma yusu
ko ni groupe WhatsApp ko de ba an fana fɛ bi i ka dɔn k'a fɔ ko caman bɛ yen i ka dɔn k'u ka i ka dɔn juguya ka ɲɔ ɲɛlɛ nin sira kan wa ko min ye i ka dɔn kota hakika ye o bɛ bɔ a kɔnɔ koyi k'a kɛn bɛ yɛrɛ kun feere kɛ yɔrɔ fana ye ko prostitution ko mun bɛ fara o kan bi ko Bamakɔ i ka dɔn a funankɛni caman bɛ yen musolakaw la minnu b'an ka denbaya sabatilenw kɔnɔ denbaya sahalenw kɔnɔ denbaya bonyalenw kɔnɔ sigida la nka u bɛ nin jɛkulu in kɔnɔna la i ka dɔn k'a fɔ maa tɛ dɔn maa tɛ bɔ a kalama yɛrɛ ɲɛna ko den tɛ min dɔn o y'a sɔrɔ a tilal'o la i ka dɔn k'a fɔ sabu ani i ka dɔn masa filaw bɛ jɛkulu kelen na u bɛ jɛkulu min fana na kota jɛkulu don fɛn min i ka dɔn réseau ye ko kumana ko dɔw tun y'a filɛ ko cɛ sebatigiw nafolobatigi minnu bɛ yen i ka dɔn k'olu ka i ka dɔn fɛɛrɛ de don ko sabu ko olu b'u ka i ka dɔn k'a fɔ ɲamɔgɔya kɛ u tɛ fɛ u ka ye jango u ka dɔn nka sɔrɔ b'u la o kumana k'olu ye nin fari da k'a k'u ka i ka dɔn ɲamɔgɔya sɔrɔ sira ye ani kota sɔrɔ sira ye k'a sɔrɔ a ma kɛ ni lebu ye o kumana ko jɛɲɔgɔnya ni kafoɲɔgɔnya o bɛɛ de bɛ bɔ nin kɔnɔ k'olu ka jogojugu kɔni ko nin ye i k'a dɔn ji de k'a tɔ la ni k'a tɔ bɛɛ lajɛlen dɔɔni ka taa fɛ o kumana Yusu ko min ye administrateur ye n'o y'a jɛkulu yɛrɛ a ko ɲɛnabɔla ye ko ale bɛ i k'a dɔn k'a fɔ ale bɛ i n'a fɔ sɔrɔsi cɛtala recrutement kɛla bɛ kɛ cogo min ale bɛ ten de wa maa o maa bɛ don jɛkulu in na n'a ye recruter ale bɛ sɔrɔ kɛ o de la o nafolo de bɛ di ale ma n'a ye maa o maa recruter ka don groupe WhatsApp in na o nafolo bɛ di ale ma administrateur o fana ka sɔrɔ b'o la nin ye dɔw fana balo sira ye o ko bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko nin bɛ i k'a dɔn sira min kan nin ye ɲali sira tɛ ko tiɲɛni sira don a bɛ don an ka tabiya la a bɛ don an ka ladamu na a bɛ don an ka adamadenya taabolo fana na o ko marakɛbaw k'u ka wele ani i ka dɔn réseaux sociaux ma ɲɛmaa ninnu k'u ka feere kɛ nin ko minnu filɛ nin ye i ka dɔn ɲɛ ka ɲini nin ko dɔw la ko nin min filɛ k'an ka funankɛninw kɔni caman bɛ yen k'olu ka i ka dɔn jogojuguya k'a sabujugu bɛɛ bɛ bɔ nin de la k'an y'an ka taa sira kɔrɔw bila k'an ka maakɔrɔw ka sira bila wa k'o bɛna kɛ an bolo degun ye a degun dun an bɛ sigi n'a ye don dɔ Mohamed Kamara nin y'ale ka nɔbila sɛbɛn ye an y'a bɔ i ka dɔn Reflet d'Afrique kɔnɔ o ka bidon bɔli don Yusu Moro an ka jamana hali bi a ka dɔn Mali maa ɲɛmaw an ye jamuga an donna ni kuma ɲɛ koyi min ye an ka jamana fa bɛɛ lajɛlen a tɛ ko maa la a ka dɔn min ye sisa ye o ka y'i bolo a ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la i bɛ k'a sama karisa i ma nin mɛn karisa i ma nin mɛn sisa Moro a ka dɔn nin kɔrɔfɔ bɔra k'a bin dɛ min ye an ka maa ɲɛma ye i ka dɔn olu kɔni y'a jira min ye tiɲɛ yɛrɛ la nin ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ a ka dɔn minisiriw ka lajɛ min ye minisiri de y'a yamaruya arrêté ministériel o yɔrɔ o tɛ kɛ cogo si la ni président t'a kalama Moro min ye a jirala k'a fɔ awa min ye a bolonɔ bilara la o kalo tile 15 min ye aw ka dɔn nin taabolo min filɛ nin a bɛ kɛ aw ka dɔn maa o maa bɛ yen ne minɛna aw ka dɔn sisa min na Moro k'a daminɛ tile 1 tile 10 i b'o kɛ aw ka dɔn kaso la min ye ka taa se i bɛ nafolo min sara Moro aw ka dɔn dɔrɔmɛ 60 fo ka taa se aw 3,000 ani 600 ma cɛ ala tile 10 ko kɛra o dɔrɔn kalo 6 n'i ye kalo 6 kɛ hali gabugu sisi bɔtɔ ye tile 10 in kɔfɛ i bɛ bila yɛrɛ kɔlɔsi de la